Entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo maliendenw ni tungarangew lafiyali kama sojoko la maa min be yen nɔ i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la Cɔyi entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Alamisa ye mais kalo tile 23 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen na bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kuranko koɲɛ olu ma a y'a jira k'a fɔ ko an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye ko sini mɛ kalo tile 24 san 2024 ale kɔni bɛna an ka jamana ka centrale solaire ba ni ka o birigiden fɔlɔ ka o da Sanankɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ centrale min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ taa fo mégawatt 200 la. Bɔ an ka jamana ka musaka dɔw olu la ni ka olu don an ka kuran ani lakana koɲɛw olu la ni o dɔ bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 220 o bɔɲɔgɔn o bɛna bɔ jamana ka musakaw olu la ka tila tuguni ni ka CNT fana sefa wari miliyari 4 o bɛna bɔ olu fana ka ca olu la min ni a bɛɛ bɛna don an ka jamana ka kuranko ani lakana koɲɛw olu la fɛn min ye présidence fɛnɛ ta ye sefa wari miliyɔn 350 o bɛna bɔ olu fana ka tala. An ka fintigilakaw ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o y'u ka état major général ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko mɛ kalo tile 20 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati fɛn min ye Katiba Masina kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni ye bingani wale ta ni ka anw ka fintigilakaw sɛgɛrɛ a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Inter du Fleuve ale yɔrɔ ye min yɛrɛ kɔni n'u tun bɛ ka dɔgɔjɔlaw kɔni ka olu bilasira walasa o bɛ se ka u ka dɔgɔjɔ ni ka o kɛ cogoya min na an ka fintigilakaw kɔni sera ka banbagaci wale tigilama ninnu ni ka olu tori ka bɔ u da la nka u torintɔla sa u maa 30 bɔɲɔgɔnko kɔni dankarila olu la an ka fintigilakaw olu fɛ ni ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛw ni ka olu minɛ la n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka bolimafɛn sen 213 ka taga se fɛn min ye maramafɛn min ni ale wele ko mitrailleur o kun b'a la ka taa se PKM 1 fɛnɛ u y'o minɛ u la PM 11 o fɛnɛ minɛna u la ka taa se u ka taliki walikiw olu ma an'u ka kɛlɛkɛminɛn tɔw bɛɛ lajɛlen an ka fintigilaka maa 3 kɔni bɔnɛna ani na maa 10 bɔɲɔgɔnko olu jogina minnu jogina olu ta teliyara ni ka taa n'olu ye labitaniso la an ka fintigilakaw ka ɲɛma ni o y'u ka état major général ye ale kɔni ye tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin banbagatɔw somɔgɔw olu yɔrɔ la ni ka tila ka hakilisigi kuma ka o fɔ dugulamaw ye k'a fɔ ko fintigilakaw kɔni bɛ wala sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka u n'u bololaminɛw kisi. Juin kalo tile 6 nata ka taa se a tile 22 ma san 2024 febaki yɔrɔ kɔni na foire belebele o bɛna kɛ min ni o bɛna tali kɛ seliba ale labɛnni baaraw olu kan foire yɛrɛ kɔni ale baara bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna chambre de commerce et d'industrie du Mali ale fɛ ana a jɛɲɔgɔn a yɛrɛla k'a fɔ ko ni foire yɛrɛ kɔni dabɔra seliba ale labɛnni o kama min ni sagaw kɔni bɛna kɛ a yɔrɔ la ni maaw bɛ se ka t'u ka laya sagaw kɔni ni ka olu san yen nɔ saga dɔrɔn tɛna kɛ yen finiw ka
taga se sabaro o na a ɲɔgɔnna wɛrɛ walasa ka se ka seli ni ka o kɛ damu na a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoniyaw dira kunu mɛ kalo tile 22 sesima cakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. An bɛ taa sotamani ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la jiko kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw kɔni ni ka olu se ɲɔgɔn ma n'o kɔni fana kɛra sababu ye ka maa 2 ka olu bɔnɛ u ni na ka maa caman ni ka olu jogin a kɛra Burema Sidi Amar o yɔrɔ la o ye dire ye o lamini ye a seru ka fɔla sa ko ni maa 2 ninnu kɔni selen ɲɔgɔn ma a tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen o juguyara kunu sɔgɔmadafɛ la ni o bɛnna araba donya o ma Burema sifinakaw kɔni ye kunnafonidilaw ni ka olu wele ko walasa basigi bɛ se ka na cogoya min na u ka dugu o kɔnɔna la ka tila k'a laɲini jamana marabagaw fɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa yelen bɛ se ka sigi nin ko tɛmɛnen kan cogoya min na. Kucalakaw fɛ yen salati kɔni da gɛlɛlen don kosɛbɛ a bɛ kalo 2 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɔlɔ u tun bɛ salati min sa sefa wari dɔrɔmɛ 20 sisan o bɛ ka feere ma sefa wari dɔrɔmɛ 60 salati feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye salati kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna k'a sababu ye jiko gɛlɛya o ye ani an bɛ tilema wagati min fɛnɛ na jiko gɛlɛya o ye a fanba ye wa fɛnɛ fɛn min ye salati sɔnni ye ale ka gɛlɛn kosɛbɛ ni wagati ninnu na o de kɛra sababu ye ni ka se ka salati kɔni ka ale gɛlɛya. An ta kokan kibaru la an ta laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la kiri dɔ kɔni ale kun bɛ sen na min ni fagaliwalew kɔni kɛra Musa Dadis ale ka wagati la kiri min yɛrɛ kɔni Musa Dadis Kamara ale ka wagati la ni a kɛra septembre kalo tile 28 san 2029 kiriw jaabiw kɔni olu bɔra a yirala k'a fɔ ko Musa Dadis Kamara Musa Cokoro Kamara ka taga se Blaise Gamou Abdoulaye Sherifa Jaabi Marcel Glavoki Claude Pivi o kɔfɛ Alpha Amadou Balde ale kɔni ɲangira san 30 kaso Ibrahima Kamara Kalanzo ka taga se Abubakar Sidiki Jakite ni bɛɛ ko ale ma ko Tumba ale ni Paul Massa Glavoki san 15 kaso o dira olu ma Amadou Aliou Keita ale ni Sese Arafael Lahaba san 14 kaso dira olu ma Alpha Amadou Balde ale ni Claude Pivi olu kɔni minɛli dara olu kan minnu kɔni ni olu bolilen don ni wagati la. Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ u ka dugulamaw kɔni bɔra ni ka u ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛkɛminɛn kuraw ni ka tɛgɛrɛ fɔ olu kunna kɛlɛkɛminɛn mun yɛrɛ kɔni ni a sanna Burkina Faso kaw yɛrɛ kunna wari o la n'u kɔni ye musakaw ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka u ka jamana marabagaw ni ka olu dɛmɛ. Côte douane maa 87 de bɛ yen nɔ minnu ni sɔnni sigira olu ka mɛn kalo tile 13 tɛmɛnen ka sababu kɛ k'u ye sɛbɛnfura kolon ni ka o de dilan walasa u ka se ka baara ni ka o sɔrɔ kalo damadama o kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana marabagaw kɔni wulilen don ni ka nin ko ninnu ka se ka u da kɛnɛ kan. Gabonnaw ka jamana ɲɛma ale bɛna a ka bɔli ko fɔlɔ ni ka o kɛ Faransi jamana o kɔnɔna la mɛ kalo tile 28 ka taa kuncɛ juin kalo tile 2 o la ni o ye Brice Clotaire Oligui Nguema ye ale kɔni bɛna taa Faransi a n'a ka minisiri caman min ni a ka sɔrɔ minisiri fana kɔni bɛ a la a ka nin tali kɔni bɛna tali kɛ baaraɲɔgɔnya sira o fɛ n'a bɛna bisimila Faransi jamana ɲɛma fɛ ni o ye Emmanuel Macron ye. Mali kunnafoni jabaran najabo aw kulo garzɛ kɛra nin kunnafoni damana ne bi ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan alasa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana kɔnɔna la ala ka bɛn ani kelenya ni ka o sabati jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.